Assalamu alaikum. Ah, ah. Ok, Malion. Ni ye nin vidéo n'i y'a lajɛ dɔrɔn a partager l'influence nafa ba de b'a la parce que bɛɛ b'a ye. Donc welewelema da don k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ni vidéo c'est très important. A ye bɔ Maliyɛnw, Tchadiens ni Camerounais ni Gambiens y'a kɛ cogo min an k'a kɛ ten. An ti mɔgɔ faga, an ti mɔgɔ neni, an ti mɔgɔ bugɔ, maa si tigɛ kana se maa si ma k'o ka joli bɔ jamana in kɔnɔ. Loi bɛ yen. An ye point damadɔ de souligner pour que nin ko in fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ a la cogo jumɛn. Ani diinɛ ɲɛmɔgɔw, karamɔgɔw, siyako t'a la, taboloko t'a la. An k'an sigi ka kuma nin fɛn min bɛ jamana kɔnɔ an bɛ se k'a kɛlɛ cogo jumɛn. O de solution bɛna tigɛ. Réunion fɔlɔ bɛ kɛ Daravela, Suala Baya ka yɔrɔ la. Ni sera Daravela dɔrɔn kuma banna le 26 de ce mois ni Ala nana kira sɔnna ma. Donc Malien an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni mun filɛ nin ye jamana kɔnɔ nin ye ko natɔ ye, ko cɛjuguba de natɔ filɛ nin ye. Donc o kama mɔgɔ caman ye vidéo kɛ, vidéokɛla caman. Vraiment an bɛ bɛɛ lajɛlen fo, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo. Surtout Madu ka journal, vraiment ne yɛrɛ y'a lajɛ bi. Bɛɛ k'a partager. Ni tilala nin lajɛli la dɔrɔn a partager. Donc an b'a to a ka fitinin lamɛn o la. N balimaw, Sodome, Lutika jamana Sodome a bɛ Amdalaye ACI la. Précisément Amdalaye ACI 2000 mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen tɛ jelimuso min ka so don Babani Kone Sodome présidenti Sodome dugutigi mɔgɔ minnu bɛ kuranɛ dɔn a ye taa kuranɛ kɔnɔna lajɛ a ka kalan Sodome kɔrɔ ye min ye kuranɛ kɔnɔ. Ala y'a fɔ Lutika jamana ma ko Sodome. Babani de ye Sodome dugutigi ye Mali kɔnɔ yan o diyara mɔgɔ min ye o ma diya mɔgɔ min ye o ye tiɲɛ de ye. Babani Kone hakiliw ka fara ɲɔgɔn kan i k'i miiri dɔɔni k'a fɔ ko Mali la yan ko jeliya kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye jeli de bɛ c'est-à-dire que Mali culture jamana danbe jeli de y'o lakɔlɔsibaga ye jamana kɔnɔ. Jeli de kan ka kɛ normalement dɔnkilidala artiste o de kan ka kɛ normalement ka taabolo ɲuman yira génération kura ɲɛ génération min bɛ nalen a kɔfɛ ka taabolo siraw kuraw yira a la nin ye jamana danbe ye nin tɛ jamana danbe ye nin bɛɛ bɛ jamana kɔnɔ a tɛ bɛn jamana kɔnɔ. Balimaw yan'an ka da don Babani ka duguko la a ka dugu Sodome mɔgɔ min bɛ kuranɛ dɔn a ye t'a lajɛ Ala de y'a fɔ kuranɛ kɔnɔ Lutika jamana k'a sɛbɛn ko Sodome. Donc Sodome Mali la yan Sodome bɛ Mali la yan a tɛ quartier wɛrɛ la a bɛ Amdalaye ACI la Babani Kone ka so yen de ye Sodome ye parce que Babani Kone de y'a dugutigi ale de y'a directrice ye ale de y'a présidente ye Mali kɔnɔ yan ale de b'a bɛɛ représenté yan wa ale de y'a bɛɛ kolokolobaga ye an t'an sama kuma nɔfɛ fɔlɔ an bɛ tila ka na développer. Balimaw mɔgɔ mɔgɔ bɛ ka vidéo lajɛ a y'a partager an bɛɛ ko yan kɔsa in na ko Bamakɔ npogotigininw jogo toli la ko cɛmisɛnninw tiɲɛna ko bɛncogo tiɲɛna ko denmisɛnninw bɛ kamalentigɛ daminɛ joona ko cɛmisɛnninw bɛ jɛnɛya daminɛ joona denmisɛnnin san 12 npogotiginin san 12 bɛ ka kɔnɔ ta Bamakɔ kɔnɔ yan ko Babani Kone sigilen bɛ Amdalaye ACI la a ka dugu tɔgɔ ye ko Sodome ale y'a directrice ye a y'a présidente ye ko 1000 2000 k'o tɛ olu arranger ko Bamakɔ yan pour que i ka wari sɔrɔ ko f'i ka don gɔrɔjigɛniya de la ou bien i ka don Guinea la i ka don Guinea o ye muso fila ta ye gɔrɔjigɛni ou bien PD de a bɛ fɔ cogo di n t'u ka tɔgɔ ninnu yɛrɛ dɔn cɛ fila ani muso fila. Bamakɔ gɔrɔjigɛni bɛɛ Mali gɔrɔjigɛni bɛɛ marayɔrɔ ye Babani Kone ka so de ye Amdalaye ACI kɔnɔ Sodome. Mali gɔrɔjigɛni sugu bɛɛ a malangolo sugu bɛɛ gɔrɔjigɛni sugu bɛɛ lajɛlen a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan yɔrɔ a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Babani Kone de ka so. Babani Kone o ye tiɲɛ de ye bi o ye tiɲɛ ye sini Babani Kone kanubagaw o kuma bɛ ka fɔ aw ɲɛna nin ye tiɲɛ de ye bi tiɲɛ don sinikɛnɛ c'est-à-dire que anw wuli k'an jɔ a ko la dɔwɛrɛ ye denmisɛnnin wɛrɛ minnu bɛ ka wuli u nana bisa déjà u y'a fari dali daminɛ ka ban n'i y'a ye an y'an da don a kuma na dɔwɛrɛ tɛ bi m'u bila a ko la yen an ma kuma an bɛ ka denmisɛnnin dɔw de ye sisan tuguni olu bɛ k'u ban diɲɛ ko bɛɛ ma sisan ko gɔrɔjigɛniya ou bien Guinea ko cɛ tɛ olu tɛ cɛ fɛ tuguni dugukolo sanfɛ u tɛ furu u tɛ cɛ fɛ kamalenkɔnɔ kutukutuw filɛ k'olu tɛ muso fɛ ko ni ɲinɛ ka kɛ c'est-à-dire que hali n'i kɛra misidimɔni ye k'olu t'i fɛ k'olu b'u cɛ ɲɔgɔn de fɛ ali haram ne m'a fɔ nin Ala yɛrɛ kumakan ye. Lutika jamana Ala ye ɲangata sugu bɛɛ da Lutika jamana mɔgɔw kan k'a sababu kɛ gɔrɔjigɛniya ye n balimaw diɲɛlatigɛ ko fagali mɔnɛ sugu tɛ dugukolo sanfɛ Ala ma min kɛ Lutika jamana k'a sababu kɛ gɔrɔjigɛniya ye ka gɔrɔjigɛniw ka dugukolo fara ka gɔrɔjigɛniw k'a kɔnɔ Ala y'o kɛ ka dugukolo fara k'u k'a kɔnɔ ka jigin k'u kan Ala y'o bɛɛ da gaba o tɔgɔ di ka kuru bɛɛ bila ka jigin gɔrɔjigɛniw ka dingɛ kɔnɔ Ala y'o bɛɛ kɛ gɔrɔjigɛniw la ne m'o fɔ o ye Ala yɛrɛ kumakan ye n'a fɔra ko o ko la fasabaga Mali kɔnɔ k'o ko sinsin Mali gɔrɔjigɛni bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Babani Kone de ka so Amdalaye ACI kɔnɔ Babani Kone n'u bɛ selfie kɛ u bɛ photo ta k'a bila Babani Kone b'u fasa a n'a dɔw bɛ taa ni maga gɔrɔjigɛni
e kamalen goro gojo sanfa dugu fa ala ye da jo mina ke to fe ke che no ko de kadi e ali wuruta so fa ali wuruta wu no ni che mani ali fali te so mani ke ali fali te so mani ke fali go de te wuru go de te me ara male go de be wu dana ro be babani ko ne ka so amra sey ko babani ko ne i dara wu la mo ini kan bo na jaraw ye akaw so pere ku me ka fo gena chene do i bora fo segu kana usro ba mo ko na ya donc ni na gor digena ta kibo ta ko da sawule mali ko na ya ante jena bi ante jena sini mali ti tay ba mo ti tay ni ba na gor digena ko u ta ka ta sigi a da madula a ta sura mo na sigi je fa wala fe mi te ba mo ko na ya parce que avec des gens qui ça ba mo ko tini be ko ko ke gini abe akante be ko gini kamna diga bora la tuni shi kun fe o bora la ko ni be fa ke gini fa ka nyo nyuma asira telma ki be ta ba wali ko le ka so am dana asay ko no wa kuma ye tiyeli ali 600 asire floro na litra ba wali ko le ka so ibitan gor digenu so nyonka gor digenu ani gini ante hera so ka gor digenu nyo yere to jamana ko no ambe ko gini jamana mo ni ferma yi gor digenu ina atengela bo babani ko ne igor tigani marala bi igor tigani marala sini o jara mo miye o tiende mali ko tigani dembe be tan no so babani ko ne ka so kamalo ko jogo fuwari de ki badje ko be magete muso fe ko fo muso ko fi tenyo ala jugu sura tere fali ta ke ulu ta ke bakoroni ta ke bisi ta ke ala ka ba ama kiri ka ba muna ulu tu tenyo yini fuwari de bi ba muso la kata produit mila ka so ta le babani ko ne fe dugu mana je babani ko telefon bo aka sagi kono ka baba ko digenu be wele ko mo ko na bi le tinu la je na so o iga guye ede ya sadirge ale da ko bagai babani ko da ko be ko bagai ale bu wele kana ko mo ko bi no na to na bi kitina na je babani ko ele ko digeni ton ele a ton president wa ko bi no so fe ye u be ye bi ko kala ma ko digeni ala an ko ma kala ma ko ni sadirge bordigeni chemam ulu be ti fe amusomo be ti fe fi na ba do fasada fibu fasada ibi jo ubu jo ikofe ka foto iye bi jo ukofe ka foto ibi sigi usenga ka foto babani ko e ma molo ki miri ala la ka foko ala de be moli fifra ko ni bebe banduno la ko moli fi betla sigi ala ba ala be tido kaburu ko no babani ko ere war boy yere kuya aka ke mo ka war di me ke tamaga e tara maga kitara al kabala je ke tara maga ko ti nyira kira kaburu ka babani ko e mata maga itara tourisme itara bo maga ne itara maga na jere do ka fa maga dugu mi itara odi la je ko taman ba de babani ko dugu ko sanfe e la do na minna jamana ko na mo shimay kobla mabok ya adaw la jota la yere ko jwele be jamana ko na ko jugo jugo babani ko e da tamina mali ko na aga da yere ma ya jugo jugo ga da yere ma me kana la ko dugu ko no kata wani dum fere daga tani aye wali ngatu nyamada iga mo ngolo fe kata tu iko baba bo tiri be ba furma bi fo ginia ina bo tiri gudu re no fe sagi bele ba bole bu kele ba fo kuda gwaji la u bo tiri fla u be saba nani u be kele ga yala dugu ko no u re de be u re armadi amago yina mo nyona ni bora bi no fe ki bo furu ko no kale te furu fe kale ti gara chela do re te amati che foila fugari de sungurumba mo la ngolo e te chela e fali ba ma furu nyoma ke wolo wa e fali ba mi je ngolo e wo ye nyela wa ginia do re do ça veut dire que fe bi so ginia ina ndaro be je fe so ginia ina mo de bu finance wa ba ni ko de be voici ka ta wari ni kana duma jamana ngolo wa ça veut dire que be o fe do je ngolo anta do ba ni ko le ko ya ka ta maka be na be ai itara maka ko abe fe ma ko aja ina na ima do ngada bla o yiga vie anga sirato la etara maka kata ijige kitara ijige so disa ya so la de ba do ima ijige mo ijige ala to bo ijige ro la kata no bla ni ko tukula tukuni ima ijige be tigala ko ne sampe ba ni ko ni ima iji wani ijira fana igada la ka foko iji ndi jeni ta ma ko shini lahara siga foi to la ni boy continue ta gordi nya ka nyoyo jamana ko ante jena shini abisa ke be sayenye ba ni ko ne be ni sara aba fo male be ko mo kana seri shwa parce que il était islamé c'est-à-dire que i kafiri shini ni na abe fo balma aya kiri to la ka ko de bisonu ko sibi ba bo tini be ko ko e gini dem seni be kelo ki ba jam ko be ma bi ko be ko gordi gani ko gordi gani ka su to ro be ki ta ba ni ko ne ka so ni tara ibe place so fona so amandi na ko ni kadiye ta sini so na be ba ni ko ne ka so gordi gani rezo emiye u ba karti daga dima ndaw na ta kalama fona na ma wuri kan to ni ko ma dabla gordi gani group point gachi bobo aka dabla jamane goro wallahi ante lafiya satina na tola baro te nyanya tola ala je du modo ala ka nyaka na baro be bianka voilà téléphone numéro 20 72 99 83 allô allô ça va somo allô aba somo maludo aba maludo somo be ni barmage
Et quand général Dodo commence par un peu le billet. Bah, général, ça va? Alors, quand c'est le canal de la canal, à la côte d'Ima. Ami. C'est un peu greffé. Dans la sonamba. Il est mort pour la vie. D'accord. Kamu dah deh, angan lagi sedih dah jangan. Ah, motor dua ribu kau dulu, mana suruh dua maafo, kampar apa? Ah, kau jadi mana balai, zaman apa no? Ante jenai deh, alo? Ah, sungguh, sawa? Ba. Atara voyage de la Mataiji, atara voyage de la bonne voyage de la Mataiji. Amatanya fa sambar mage amatanya mombe ki wale sukunu ndi alabe so kwanye na kila ka sanu uma sambar mage kila ka sanu uma mama be bara suku ke inje da kila ka buruka inje da kabaka ala ka sanu uma kila ka sanu uma kana ran kila ina to do ni kuma lambar mage sadri ke lemo haram melu ni dro donc ambu dénoncer de mo ka donc fa comme ke demene ko amai akara do dugo nawla ka do anga dabo ko ka dem sonu tien kele bo do fa sunu bo ni re pasra futa ni ta do ne ke mo do mi bo ni do voilà. Merci beaucoup. Voilà. Dette bo ni ko do te mo do mi ba do di bala ka dam ma diga bo ni ko ni nyela na mi ma yete la na manga do ya rajola je allô allô ça sumo ba mama je ba woni ka bomi français ke ba membe akila membe la ibe kuma ko sobe ibe kuma ko sobe iko kuma fana ce ha wajen muso caman bala de a caman ba de ne bala ba de ba yɛrɛ caman ba a se ka ba iko kuma ce ha ano minɛ a tigi tɔgɔ a tɔgɔ fɔ n terikɛ ko o de bɛ ka f'i la ko MDI mɔgɔ non a tɔgɔ fɔ a tigi tɔgɔ fɔ a tɔgɔ Mari oh o de mun kɛ a tɔgɔ ni Nafi Jabate de tɛ yan Nafi Jabate Mari o de ye terikɛ dɔw ka muso minɛ la e tɛ ka se k'a balimakɛ ha i bolo b'o ko kisɛ kan wa ah d'accord donc Nafi Jabate fana bɛ tɔn na dɔ fana an balimakɛ dɔ bɛ ka wele kɛ ka bɔ Faransi k'i y'a ka a terikɛ dɔ muso minɛ la n'i t'a kalama a fɔ ne fili ye k'i fana kɔrɔtigɛ ni k'i gini voilà Nafi Jabate k'i ba la Nafi Jabate fana k'i fana gini ne yɛrɛ ka photo dɔ ye mɔgɔ dɔw bolo i ni mɔgɔ dɔw c'est à dire que diɲɛ ko bɛɛ i ti miiri ko foyi ma aw tɛ min na ne y'o photo ye n y'a image ye Nafi Jabate k'i gini bi i gini den hali sini a bɛ fɔ i gini tɛ ɲɔgɔn ye jamana in kɔnɔ Nafi Jabate Mari yɛrɛ tɛ yɛrɛ n'a kɔnɔ furuba ko Mari tɛ k'i gini bi gini den sini. Allô, ça va? Bonsoir, ça va bien, Songo? Très bien. Amataiji. Visiter, voilà, t'as la visite là. Après tout, là. Voilà, de PC, moi. Il a dit quoi? Donc, avec une fois, nous mettons, il a dit que nous mettons ça, on peut aller à la cour, il y a avec nous, il y a nous, ça va la gagner, la sanda, il a bien la cour, vraiment? Vraiment. Ouais. Voilà, il y a des gens qui ont été là, mais quand tu as au détail, il y a des gens qui ont été là, il y a des gens qui ont été ah, n'aw fɛn fɛn sera ka ne Mari bolo de dugukolo sanfɛ a mɔgɔ tɛ se aw su kan a m'aw kɔnɔnto ka taa bila kaburu la n'a ma kɛ a k'a fɔ ma tu soit aw kɔnɔnto ka taa bila ɲama na maa tɛ se aw su kan yan a y'aw jija dɛ aw ka sa ne ka sa aw ɲɛ n'aw kɔni sera ne ɲɛ don mɔgɔ tɛ se soit aw ka yɛlɛma a sera dan na trop c'est trop mɔgɔw tɔɔrɔ la mɔgɔw sɛgɛn e b'a la mon maréchal ko gouvernement t'an kunna gouvernement t'an kunna gouvernement bɛ se ka légaliser an kunna de o tɔgɔ ko tɛ yan président muso ka bɔ k'a fɔ ko muso
wolo nɔgɔya dɔɔni an ka faama yɛrɛ sɔrɔ si u bɛ den wolo yɛrɛ interdit Guinea ni lesbienne PDA légalisé an kunna. O ye légalisé dɔ filɛ nin fɛrɛ la a tɛ kɛ. U b'a girinna na PDA la ne tɛna taa n pɔrɔnɔ k'a kan parce que a kisɛ tɛ ne tɛgɛ kɔnɔ mais an bɛ min f'u ye u k'a dabila ou bien lajaba ye musa ye. Awɔ. Don o don an b'u laja. Don o don. A ko bɛ dabila. K'a dabila de n'u ko k'u t'a dabila mɔgɔ min bɛ ɲɔgɔn na u bɛ sɔrɔ k'u dɔn an ni jalen fasa de y'an ni ye. Fasa kaburu ni ala cɛ soso ka don nun kɔnɔ ka taa